Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. فوليني ولن مندون أمو كرنجر كولاسي أو ما أو منو نوتي سيغا نوتي نيني كاو سغلين تو شريف لا تيفي جبرنا ماليكو نو فغتاسي ماليكو كان أو دانغانا بيواجولو كيني كونو كو ديفوار أبوبو سانتر لا أنكرا مغو الأستاذ الفاضل محمد سيريبي ني عليه لاسيليكي لانغانا يكو ديفوار جمنا kono sanwo san abaka ni sodia na kala barkada yira ka mauludu kene balla ben ka se ka faranyo ngali ke balimaw ni singiula ka hakila jigi ke Seydu Rusuli jogo bawla aka nyanamaya am se ka ta a jogo baw ka la degeli ke olula anga nyanamaya am se ka lafiya soro akonna na ka kisi ani kunaja soro la harajodo ala sona Imam Mohammed Sibe ay la daw la kle nyine ka ben novembre kalo masamba flani muka ani duru blastrali kun follow kera Sheikh Sidik Dumbiya fe anga janga solo nyama da ɲɔgɔn fɛ ni kanu ma kɛ nata dɔ wɛrɛ kama fo ala kama ala yɛrɛ bɛ don kanu na n'ala donna kanu na ala bɛ bonya k'a ye cɛma o tɛ kɛ mɔgɔ si ye fo mɔgɔ mun ye ɲɔgɔn kanu ala kama على كرب صلى الله عليه وآله وسلم إن أولى العرش منابر من نور علي لباسهم نور ووجوههم نور ليسوا بأنبياء ولا شهداء يقبضهم نبيون وشهداء فقالوا يا رسول الله صفهم لنا قال متحبون في الله شيمالونا ko alaw talabina podium bado fenze podium ni masre ni be mukati mino noro laman mo mu yere fana be podium sanfe fini membolo fini noro lamano libasuhum nur oui fini façon noy corps de foot lilonte mais kera ko ka noro laman nek sema de kai akli madri ka amerika sama oui fini façon noy wa ujuhum nur unyada fana noro nino laysu bi anbiya'i wala shuhada kira ko kon nabi monte mo nunye mais Seydou Firote mais ko to podium sanfe nabi moni Seydou Firo kenbe ko kori Allahu akbar sabo kama ko yala faqalu ya rasul Allah sifukum lana o ko ya alaka kira mo ndum mangutu anye jon kani bunya soro parce que wakati mina fani noro la mambola bella kolon bella jeni la kolon parce que bebe sangama be bonno kaburula ammi chema kene kan tele jigni me mo ko na mailu jatiya bella kolon ko bi baki soro tuwan mi fini noro la mabe ni groupe ni ko ka sabo kama ko ya sabo ko kira ma kon num mangutu anye jon kira ko kon nu ye moye mun ka nyogo kanu ala kaba ala kaba o man nyogo kan fuy kama fu ala agara modi kanu kela ala kama foy se ko kanu ci wallahi foy
parce que andi kan ñogoban no fona ñogon ko o betla ka sigi ka kuma ka tla ka yafa ñogoma kanu bi sigi annona kuma na ambal mace ka kanu o isirbe ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako chema lo na tumanamna mu wa hakiri wulini na ko jatige be joroni be ala ma fa ayna al muta'abbuna lil jalali al yawma uziluhum tahta zili kum robe mi mun ga nyon kanuni ala ta'ala bunya kama bi mo la lo nga arshi linkoro tile jigni me mo kuna na wulu be sumana jong mun kan nyon kanu ala kama mun kan nyon kanu ala kama agara mo kalu ye fembalo wallahi meni kanu kila tumadola nafigiya kanu ko dalo bafo kasurate juskuna ni mugo kaye nyon bolo o ba ta ka fabe abe nyon felu ta'sabuhum jami'an wa qulubuhum shatta iba jigi ka fobe nyon bolo kasro juskun foni no nyon ko media o yerati kilinyi o ini kanu maki ala kama na kila nafigo ka kanu ala kan diso amin chana me kan kasirvelo fo aka kanuna mais en même temps ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to manam na shi sambi saba ani duru sambi saba ani duru ala ma ci fo parce que ala ka ci wati na shi sambi na mais sambi saba ni duru c'est ala ma ci la tige kono kira laban tamashon yere fana ka ayira tamashen dombagaw o do maka kono ani maka koka o do ka don ka fo kira laban tamashon ka ayira ka faale Allahu akbar na machi sambi sabani duru abi maka ka uchema na ka jugo nyumanyaye asambi sabani duru mun kela maka wala shi chogorobo farla nyonka ka renyonke ko alqaba ko korola ko ka alqaba ci ka jodi kura kura Allahu akbar siratu bun insham bun isham ni ko siratu kara ale ba finyana ko alqaba ba ajodi woro nanu nani Allahu akbar woro na awudullah ale ba nya finyana ko sayyidina ibrahim ale ka alqaba joli mi gena denja ismaili ala ka salatu nimani salamu kisibo ka o kila alqaba ka jodi sabananu Allahu akbar sabananu ibrahim tay jodi sabananu sura mere ko kona ka suba simanke ambe ma adama aleka e bolon turu akan donc misigolo donc yobe golo ka siri asanfe aleti mata wafu abaka ala batuke ambe ma adama ta e jodi flana me jodi sabana ole seyna ibrahim na denje kaminke Allahu akbar ole jodi sabana o joli lo kofe joli do bere make fo kira shi na se sambi saba ani duru wala shi chogoro kan nyongena ko alqaba ko ko korola ko ka alqaba ci ka joli kura kura réunion kela o benaka alqaba ka nga ci ka joli kura kura kamelen de mun kanga alqaba ci o kamelen do fana swandila
sini sogoma ame ñogo sura al-Kaaba bi don min sigila ala ka latigɛ kɔnɔ don sera kɔrɔsi cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ al-Kaaba lamini na o ye min fɔ kunu o bɛ n'o baara daminɛ n'o ye al-Kaaba cili ye ka sɔrɔ k'a jɔlen kura ye mais al-Kaaba min bɛna ci o ka boliw bɛ al-Kaaba kɔnɔ boli 360 o bɛ al-Kaaba kɔnɔ boli 360 olu bɛ al-Kaaba kɔnɔ maa dɔn fɔlɔ ko ka al-Kaaba ci kamilinde mun sɔnni la al-Kaaba cili kama mun sɔnni la al-Kaaba cili kama kiritɛ saba bɛ yen o ɲininaw kamilendenw na ka sɔrɔ k'o sɔnni kiritɛ saba a kiritɛ fɔlɔ kamilenden minnu sɔrɔla furu kɔnɔ o sɔrɔla furu kɔnɔ o faw dɔnnen don o baw dɔnnen don Maka ko ka furu kɛ ka den ninnu sɔrɔ o ko kamilendenw don a filanan kamilenden minnu sɔrɔla furu kɔnɔ fo kana se o don al-Kaaba cili ma kamilenden ninnu ma deli ka jɛnɛya kɛ kamilenden ninnu u ma deli ka jɛnɛya kɛ o ko kamilendenw nu sɔndi a sabanan kamilenden mu ye duwaden ye n'o b'o faw n'u baw o b'o bonya o faw n'u baw o ko kamilendenw nu fara ɲɔgɔn kan k'u ka al-Kaaba ci o kɛla ka kɔn al-Kaaba yɛrɛ ci don ye mais al-Kaaba kan ka ci don min na n'o don fɔra n'o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ al-Kaaba lamini na sira dila kamilendenw ma ko kamilendenw bɛ se ka don al-Kaaba kɔnɔ o ka boli mun bɛ yen boli 360 ko ka taa boli ninnu bɔ al-Kaaba kɔnɔ ka sɔrɔ ka al-Kaaba ci k'o labɔ ka sɔrɔ ka al-Kaaba ci kamilenden ninnu wulila ko bɛ don al-Kaaba kɔnɔ kɔrɔsi cɛkɔrɔba dɔ wɛrɛ wulila k'i jɔ a ko kamilenden ninnu kana don al-Kaaba la o ko mun kama a ko jogo saba bɛ yen n'o jogo saba yela mɔgɔ min na o tɛ don al-Kaaba kɔnɔ ka boli o la o sɔndini kɔfɛ cɛkɔrɔba nana ni nin kuma ye ko kana don al-Kaaba kɔnɔ ko jogo saba bɛ yen n'o jogo saba yela mɔgɔ min na o man ka don al-Kaaba kɔnɔ olu ka boli o la o ye kɔrɔsi cɛkɔrɔba ɲininka o ko jogo saba ye mun ye a ko a fɔlɔ mɔgɔ min bɛ jɛnɛya kɛ o man ka don al-Kaaba kɔnɔ k'an ka boliw dabɔ c'est-à-dire boliw ka bonya tɛ ayi al-Kaaba ka bonya no boliw ka bonya tɛ dɛ ka fɔ bɛ taa boliw ta min kɛ k'o labɔ o bonya ni bɛ kan ka di cɛkɔrɔba bolo ayi doni min bɛna kɛ al-Kaaba kɔnɔ a bɛ kan ka al-Kaaba yɛrɛ lo bonya a ko mɔgɔ man ka don al-Kaaba kɔnɔ ka sɔrɔ k'an ka boliw labɔ mɔgɔ min bɛ jɛnɛya kɛ mɔgɔ min bɛ jɛnɛya ni ye jɔn kumakan ye mɔgɔ min ma deli ka se diina t'a bolo bolisɔnna diina t'a bolo ka wolo fo kana kɛ cɛkɔrɔba ye a ma baara kɛ ni Ala kumakan ye a ma Ala ka yamaruya labato ko Ala le ko ten mais a wolola kana so min sɔrɔ
ko so tun bɛ a mɔcɛw ka tanga kɔnɔ a mɔcɛw ka kɔrɔsi kɔnɔ ni mɔcɛw k'u sow bonya ale yɛrɛ fana bɛ kan k'u so dɔ bonya n'o ye alikaaba ye ale bɛ kan k'o dɔ bonya n badenw k'a sɔrɔ kira ma bange fɔlɔ ni sunkalo tun jɔra ni sunkalo kalo n'a fɔra ko sunkalo tile fɔlɔ ye sini ye ko kalo yɛlɛ bi kɔlɔsi cɛkɔrɔba si tɛ si a ka bon kɔnɔ k'a sɔrɔ kira ma bange kɔlɔsi cɛkɔrɔba bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ yɛlɛma ka kuru sanfɛ o bɛ sunkalo tile 30 bɛɛ kɛ ma ka kuru sanfɛ o b'o ka denbayaw to yen nin ye laada kɔrɔba ye Kurɛšiw fɛ yen diina ko tɛ dɛ wolokɛla ka mɔcɛw sɔrɔ tagasira dɔ kan k'o tagasira bonya Kurɛši cɛkɔrɔbaw tun bɛ nin kɛ o bɛ sunkalo tile 30 bɛɛ kɛ o bɛ Maka kuru sanfɛ sunkalo tile 30 bɛɛ donc ja sunkalo yɛrɛ kalo ni olu fɛ o ka boli sɔn na kalo tun bonyalen b'o olu tun k'a dɔn ko sunkalo tɛ kalo lakolon ye k'ale kalo tɔw tɛ kelen kira ma bila ka na fɔ ye dɛ a ye kira ma bila ka fɔ ye mais olu ye sunkalo bonya ni sunkalo tile 30 fana dafala n'a fɔra ko kalo yɛlɛ sini ye seli ye Kurɛši cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen bɛ jigi o bɛ ɲɛsin alikaaba de ma o bɛɛ bɛ ɲɛsin alikaaba ma n'o nana se alikaaba yɔrɔ o bɛna sigi alikaaba lamini na o bɛ tile 7 kɛ o bɛ alikaaba lamini na tile 7 a bɛ bɛn kalo 1 ani tile 7 ma yan'o bɛ don o ka denbaya la nin tun ye laada kɔrɔba ye jɔn fɛ Kurɛšiw fɛ Kurɛšiw fɛ donc kira nana bange kira nana sɔrɔ o bɛ nin kan ka yɛlɛ kuru sanfɛ kira yɛrɛ fana k'a wa a mɔcɛw sɔrɔ min na kira fana k'a ladege kira yɛrɛ tun bɛ yɛlɛma ka kuru sanfɛ Gaaru Irayi mais kira tun bɛ ale a b'a ta kɛrɛkɛrɛ a bɛ taa nin kuru wo kɔnɔ a bɛ sunkalo tile 30 bɛɛ kɛ kuru wo de la kira tun b'a kɛ mais a mɔcɛw k'a kɛ k'a kɔ a ɲɛ dɛ hali n'olu ma don Gaaru Irayi kɔnɔ kuru wo nin na mais olu kɔni tun bɛ yɛlɛ kuru sanfɛ o bɛ sunkalo mumɛ bɛɛ kɛ kuru sanfɛ selilon o bɛ sɔrɔ ka jigin ka na sigi alikaaba lamini na ka tile 7 kɛ o sigilen bɛ alikaaba lamini na o tɛ don o ka denbaya la ni tile 7 dafala o bɛ sɔrɔ sisan ka don o ka denbaya la nin tun ye kunu bamananw silamɛya tun tɛ yen olu ka nin kɛwale ninnu kɛ ka kɔn ni silamɛya kan o ma kɛ dida bolo ma dɛ o wolola ka n'a sɔrɔ o mɔcɛw bɛ tagasira nin kan parce que mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ tawafu kɛ o lakolon 12 de bɛ tawafu kɛ bɛ diinɛ ko t'o ye Kurɛši cɛkɔrɔbaw lakolon tun bɛ tawafu kɛ olu tun bɛ alikaaba fana munumunu siɲɛ 7 mais o lakolon kɔni tun b'a kɛ o lakolon tun b'a kɛ o b'a alikaaba lamunu ka munumunu siɲɛ 7 mais o lakolon bɛɛ de tun b'a kɛ anw bi an bɛ fini dɔ don k'a kɛ mais bamananya tile la Kurɛšiw bolo olu tun b'a kɛ ten donc n bɛ fɛ ka mun fɔ o n'o ka kafiriya jogo ɲumanya dɔ tun bɛ yen o kosɔn kira ko innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq a ko ne Muhamadu cira ka na jogobaw de dafa jogoba jɔ mɔcɛw tun bɛ min kan faw tun bɛ min kan ale cira ka don jogobaw de dafa o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Alustaz Fadil Dawud Jara ale fɛnɛ bɔra ka bilasirali kun filananw kɛ ni ale ka dakun kun bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ani bɛn alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ
kira ko diɲɛti wuli k'aw tɛna kuranɛ faamu fo mɔgɔ min kan ka di n'a ye aw tɛna kuranɛ faamu fo dɔ ka so dayɛlɛ ka kɛ a tɛna kuranɛ faamu mɔgɔw jigi tɛ da kuranɛ kan f'a ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ fa sara o ka taa yasi kala ye o tuma na ni kuranɛ bilala n'a fɔra ko ka kuma bɛn kɔni kan min nana ni fɛn ye n'o de bɛ bɛn la nati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bilala ka ban ni biɲɛkala ɲinina sen dara biɲɛkala kan o ye man di dɛ o tuma na balaw min bɛ yen o de ye ala ko wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu an ka jɛ an ka ɲɔgɔn minɛ i b'a sɔrɔ e ni ne tɛ taabolo kelen na mais ni ne tɛ ɲɔgɔn jugu ye o e y'a faamu cogo dɔ la ne m'a faamu ten ne fana y'a faamu cogo dɔ la e fana m'a faamu ten mais a kɛra balaw ye e ni ne tɛ taabolo kelen na e ni ne t'i bɛn ne yɛrɛ ne bi taabolo kelen na e ni ne t'i bɛn a kɛra balaw ye o tuma na an bɛ segin kira ka kuma ma o ye kuma jumɛn ye kira ko wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa el hadis bil Qur'an ala kira ko n'ale bi fɛn dɔ mumini na a ko o de ye i b'a fɔ maçon bi miiri jɔ cogo min na a ko silamɛw bi ten kunungo fo kana se bi ma miiri bi jɔ cogo min na ko silamɛw bi ten de wa silamɛya yɛrɛ fana bi ten kunu ka se bi ma a nana cogo a b'anw bolo cogo min na n'a kun bɛ taa a kun de kɔ tigɛ ka ba tigɛ ka s'anw ma yan ni kira n'a ka sahabaw kun y'a k'anw da nin cogoya la wallahi silamɛya kun t'an sɔrɔ yan silamɛya kun t'an sɔrɔ yan o la alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba ye a kana fara ko silamɛw ka farali a bɛ fanga bɔ aw la silamɛw ka bɛnbaliya a kasa bɛ don ɲɔgɔn nun na silamɛw ka bɛnbaliya tiɲɛ bɛ tunu n'a ma bɛɛ tiɲɛ bɛ tunu o parce que n'a sɔrɔla e bɛ ne fɛ tiɲɛ tɛ ne fɛ mais tiɲɛ e tɛ min fɛ tiɲɛ b'o bolo i bɛ ne fɛ kanu kama i bɛ ne ka nkalon ta ka nin ka tiɲɛ ta k'a sɔrɔ i b'a dɔn a tɛ tiɲɛ kan mana silamɛya sera n'o ɲɛ ko a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka kuranɛ ye a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba ye kuranɛ ye min fɔ karamɔgɔw dɔnnibagaw ɲɛmɔgɔw a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka kuranɛ a kana fara ɲininkali bɛ lahara dɛ o de la Seydina Umaru ninnu ka ɲɛnamaya n'i y'a lajɛ k'anw da bi ta lajɛ i bɛ da la ko kira ni mɔgɔ dɔw de jɛra mɔgɔ mankan bɛ du caman kɔnɔ bi mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ mankan bɛ du caman kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen ayi mɔgɔ mankan ka ca mɔgɔ man ca bi koyi magamatigi ko wala kam min soyadin sora liyastida fastida falam yalka shay'an ghayra kufahune a ko ale bi fama diɲɛ ma waati min na ko dozo de kun ka ca ko ni dozo taara sogo faga la k'u ni mangarani bina dɔw ni soza bina ko bi ale ye dozo fɛn o fɛn natɔla ye k'a bɛɛ ni samarasen 2 de bi ka kala o t'a bɛɛ dilen ka kisɛ don murufa la ka taa sogo faga kama i ni samarasen 2 nana o ye makosa ye o sɛgɛ de filɛ bi o sɛgɛ de filɛ an kan yɔrɔ min na komi o tuma na an ka itisɔmu k'o ti masɔrɔli kɛ fosi la fo a ka taa sɔrɔ ala ka kuranɛ ka sɔrɔ an bolo ala ka kuranɛ ala kira ko diɲɛ ti wuli fiyewu k'u bɛna ban ale la bangɛra la bangɛla kuranɛ na ka da mun kan sɔnni kuranɛ na o ta ye min ka k'a kala ye o ka sɔn kuranɛ na o ye kuranɛ ye min fɔ k'an k'a kɛ o de ye kuranɛ ye bi n'i y'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔ bi n'o ye Côte d'Ivoire an b'o ta silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ala tanu bɛn yɛrɛ dɔɔni bi yan bɛn dɔɔni bi yan silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni yan kɔni bɛn dɔɔni bi yan ala k'i sara mais a lajɛ dɔrɔn i k'i ɲɛ yala i ka filɛli kɛ i b'a sɔrɔ bɛnbaliya kun o kun bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye karamɔgɔw ye minnu ka kuranɛ kala k'a durusi k'a dɔn a bɛɛ ye olu de an ka silamɛya balaw bɛɛ ye olu de mais ni kira kuma nin ka yanni bi cɛ wallahi hakilima fɛn o fɛn n'i kun bɛ don silamɛya la i kun bɛ don i kɛrɛ kan mais la kira y'a bɛɛ fɔ yanni bi cɛ a ko don dɔ bɛ na a dan bɛ kuranɛ min na ne bolo ne ni n ka sahabaw a ko n'aw dɔ ye si sɔrɔ a ko wallahi a na kɛ aw ɲɛna ko an bɛ min kan ko tiɲɛ tɛ tellement que nkalon bɛ don a la a ma don a la nkalon donna a la mun ye bɛnbaliya na
silamɛya min misaliya fɔra k'a jira bɛɛ la k'a bɛ y'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka miiri jɔ cɛ ni muso cɛ hakɛ bɛ yen muso ni cɛ hakɛ bɛ yen dutigi n'a ka dudenw cɛ hakɛ bɛ yen silamɛya ye hakɛ bila ɲɛmɔgɔya la mun kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye kira ko ni mɔgɔ min ye silamɛya ɲɛmɔgɔya ɲini a kana d'a ma ko kabi ye n'i y'a ye a b'a ɲini ko a ma siran ɲɛ sabula silamɛ kan ka siran ɲɛmɔgɔya ɲɛ min b'a kɔnɔ a hakɛ kama o mana ko ni mɔgɔ min y'a ɲini a kana d'a ma mɛ kira kelen ko sayidil kawmi khadimu ko jama ka ɲɛma k'o y'u ka baarakɛden ye maa si tɛ ɲɛbɔ baarakɛdenya fɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ patɔrɔnya de fɛ o de la kira ko ni mɔgɔ min ɲɛbɔra a fɛ a ye siran o ɲɛ silamɛya bɛnbaliya n'i y'a lajɛ dɔrɔn a ma dogo a bɛ kɛnɛ kan o de la don dɔ kira ko abuzari ma o kɛn bɛ k'ale tɔgɔ da n dencɛ la n'o ye sanɔkɛ ye ko abuzari a n denkɛ i kan ka sara ne na yan n tɔgɔ in ka da i la biisa ismal fusuki ba'dal iman kana to tɔgɔ ka da i la tɔgɔ min t'i ka limaniya tɔgɔ i dɔnna ni min ye o ye sanɔlakaw dɔla ni min ye o dɔnna o ala k'an n'i dɛmɛ tɔgɔ dɔw bɛ yen faden n'i y'o ye denmisɛnnin na i kan ka nisɔndiya nin ye cɛ dɔw tɔgɔ de ye minnu ye silamɛya cogoba kunu bilahi kira ma sa fiyewu fɔ kira y'u laban cogo f'u ɲɛna ninnu sara tan de mɛ a lajɛ silamɛya tɔgɔ bɛ denmisɛnnin minnu na aw k'a lajɛ bani minnu tɔgɔ dala kira muhamadu olu tɔgɔ kɛra mades minnu tɔgɔ dara muhamadu olu tɔgɔ yɛlɛmana k'a kɛ mades a kɛra baara de kira ko abazari ma a ko ne bɛ fɛn dɔ fɛ in na n bɛ fɛ k'a ɲɛ f'i ye n b'a dɔn e bɛ sira min kan nin y'a sira ye wallahi mɛ kira y'a fɔ abuzari ye ko e ni mɔgɔw tɛ na bɛn sabula e bi ala b'i bolo mɔgɔw ka junuya b'u bolo a ko jɔn ɲinina o bɛ sigi place min na o ka bon kojugu nka ala ɲinina o maa fila bɛ sigi miseli kan ala ɲinina maa fila bɛ sigi miseli kan mɛ jɔn ɲinina maa fila ban kelen t'u bɔ kira ko abazari ma mɛ min gɛlɛya i ma ni ne Mamadu tɛ yan n b'a dɔn i bɛ sira min kan nin kira b'a dɔn a ko wallahi i bɛ sira min kan abazari nin de a ko abazari ma n'i ma sira in bila ne Mamadu dalen don a la bi tɛ sini dɛ wallahi e bɛ sa i kelen na n'i tora nin kan i bɛ sa i kelen na abazari n'i tora nin kan i bɛ sa i kelen abazari n'i tora nin kan wallahi ka ɲɛnamaya bɛ kɛ i kelen na abazari n'i tora nin kan lahara don e kelen bɛ wuli hey cɛ ma a ma ni fɔbaga cɛ ala tiɲɛ gɛlɛmani ye dɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi fasi fila de ye tiɲɛ ye fasi fila de don sisan an y'a faamu ala k'an laban ye nka an b'a dɔn n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ nɛnja dɔn n'a ye nɛrɛ don ka d'u ma i bɛ sɔrɔ ka sɔmi dɔ la ko nin da ka ca ala ka labanko ɲuman d'a ma alakira Mamadu sallallahu alaihi wasallam a ko a kana to kuranɛ ka bila ni kuranɛ bilala dɔrɔn ko bɛnbaliya bina mɛ anw y'a ye bi silamɛw n'an y'a lajɛ bi kuranɛ nana ni min ye ko an ka jɔ a kan an ka baara kɛ n'a ye anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi a dɔgɔyara wa anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi aw k'a lajɛ bɛnbaliya min bɛ yen bi wallahi hali dɔnnibagaw ta ka jugu minnu ma kalan ye karamɔgɔw bɛ balo ɲɔgɔn kɔ ka bi billahi o de la n'i y'an karamɔgɔ lamɛn i bɛ don kalan wɛrɛ kɔnɔ i karamɔgɔ m'i kala kalan min na ko cɛ ye kɛ cɛ ye ko k'i yɛrɛ ye n'a ganna an karamɔgɔ kɔlɔsi bila i ka tandi bagaji kɛ walima nama jɔsɛ wallahi n'a ganna mobili ko n'a ganna jele ta n'a ganna i yɛrɛ ɲini cɛw ma san nkalon kan o wallahi maa o maa ta b'i kɔnɔ i b'o ta fɔ lahara n'i m'o fɔ n'o ta tigɛlen la ni kɔngɔ m'i fa i bɛ suma min kɔrɔ tile bɛ bɔ i la i kana siga bon an ka bɛn kelen ma n'an y'a lajɛ nin kan ka fɔ diinɛ bɛɛ la fɔ silamɛya parce que alakira Mamadu sallallahu alaihi wasallam tuma min na nana ni silamɛya ye Maka aw ka ɲininkali kɛ bani bɛnbaliya min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ kira silamɛya de nana a bɛnbaliya bɔ yen pewu tuma min na kira nana ni silamɛya ye kira nana Madinɛ k'a sɔrɔ bɛnbaliya min bɛ yen Maka bɛnbaliya min bɛ yen yanni kira Mamadu ka na
sadiri aw k'a lajɛ kabila dɔw kun bɛ hali u kun tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma ala ni bɛnbaliya fɛ mais kira nani kɛra sababu ye kabako da don mais kira yɛrɛ nali tɛ o a yele tɛ o a nana ni fɛn min ye ka di u ma o de don mais o fɛn in e k'a lajɛ dutigi bɛɛ banna la bɛɛ banna la o n'o tɛ wallahi i den min bɛ koto i ta la i yɛrɛ ni ala cɛ i b'a dɔn o ka di ye min tɛ koto i ta la o ye wulibali ye o i den min bɛ koto i ta la i b'a dɔn o ka di ye ka tɛmɛ min tɛ koto i ta la kan Siribe a y'a cɛsiri dɛ kulli zi sha'nun kabir min qablu kana saghira i mana fɛn o fɛn ye k'a ka bon a da la k'a kun ka dɔgɔ kunungo di a ye nin baara in daminɛ a kana saliya la ni alakira ko don ni ala ko don do dɔ nin kɛnɛ in a b'a yɛrɛ ɲini nin kɛnɛ kan yan ni ala ko don ni alakira ko don wa an ye min ye kɛnɛ kan o bɛ walada yɛrɛ bɔ o ye jumɛn ye fɛngɛ caman bi yan n'o de ye taabolo caman bi yan silamɛ de kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔw bɛ se ka gɛrɛ i la silamɛ yɛrɛ fana kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ gɛrɛ mɔgɔw la a bɛ faamu de wa pour que an ka bɛn f'e ka gɛrɛ mɔgɔw la pour que an ka bɛn f'i fana ka sabali mɔgɔw kɔ anw ka kira ye kafiri caman minɛ ka don silamɛya la ni sabali ye ka n'i seko bɛɛ kɛ ka n'i ka dimi bɛɛ bɔ n'a kɛra i la n b'i ku tigɛ hey fale b'i la ne b'i ku tigɛ ahan d'accord balimakɛ n'i bɛ se ku tigɛ la i yɛrɛ ku bɛ tigɛ don dɔ i ku kunkuru bɛ ala sɔrɔ kaburu kɔnɔ ni ala sɔnna ma o don bɛ na anw ka kira sabali la ka sew bɛɛ sɔrɔlen to kira sabali la dekun ni ɲani bɛɛ kan ani tɔɔrɔ bɛɛ kan ka se bɛɛ to a ye aw ka suluhul hudaybiya lajɛ bani tuma min na u nana ko an ka bɛn dilan kira ka bɛn papier ka kɛ kira ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ silamɛw bɛn papier dilatɔ la i b'a dɔn ko muhamadu de ye ala ka ciden ye mais n'i ye anw ta lajɛ bi min fanga ka bon ɲinkuru fanga bɛ min na o ye min ni se b'a ye fanga bɛ min na o ye min n'a bɛ se tɔw la ye mais silamɛya ma na n'o ye silamɛya ma na n'o ye silamɛya nana basiran wa nazira ka bagabagali kɛ ka nisɔndiyali kɛ alakira Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye tuma min na u nana ko kira ko bon an ka bɛn an ka papier kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais yanni papier kɛli cɛ u ye sahaba dɔ de bila ka na k'o kana kuma ni kira ye o kɔrɔ komi an ka mankan wulila waati min na akara 2 ni akara 3 k'u kana kɛ ni kira ye u nana u ye papier sɛbɛnni de daminɛ mais mɔgɔ min taara sɛbɛnni la a sɛbɛnnibaga de tun ye Seydina Ali Badara y'a dɔn n'o tɔgɔ fɔra ka ban silamɛya tɔgɔ la o dɔlen don Ali delila k'a fɔ a yɛrɛ ma a bolo b'a disi la a ko marashtu kulla karimin faghalabtu fa marashanil faqru faghalabani in awdahatuhu afdahani wa iza satartuhu qatalani a ko ne Ali ka ɲɛnamaya bɛɛ maa o maa ye ala sɔsɔ ka ban ala la k'a fɔ ala ta ti kɛ ne ɲɛna a fɛn o fɛn ye face à face ta ne n y'a bɛɛ ni bila jahanɛmɛ kɔnɔ Seydina Ali a tun bɛ nin fɔ a yɛrɛ de ma Ali ka dozi n'a tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ fariya kɛlɛkɛyɔrɔ la a tun b'a yɛrɛ mankutu e ka dozi ko tɛ ne ka dozi ko tɛ Ali ka dozi Ali de tun bɛ dozi k'a yɛrɛ la iza kana labuda fil mauti famina al-aibi an tamuta jabbana ni siga tɛ saya la ni siranna kasa ko hali kun kana ta i ba kun ka n'i wolo yɛrɛ o Seydina Ali de tun ye kira ka bɛn sɛbɛnni ye o kɔrɔ cɛ min bɛ se ka kɛlɛ kɛ o de kɛra bɛn papier sɛbɛnbaga ye ko Seydina Ali k'a sɛbɛn ko kafiriw ni silamɛw u kana sigi u kana bɛn kelen ma
wa o dama tɛ dɛ lettre mi bɔ kira yɔrɔ ka taa u ka masakɛ yɔrɔ mais lettre kuma fɔla u ko Ali ma ko Ali k'a sɛbɛ ko Muhammadu Rasulullahi o de bɛna lettre in sɛbɛ ka taa di kafiru kafiru ka ciden ko Muhammadu ko min b'a la u b'a ndo ma sabula a tɔgɔ ye Muhammadu mais Rasulullahi min b'a la ko k'o bɔ a la ko u tɛ kira dɔ ciden sabali ka ɲi silamɛw a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni waati in de la an ka kɛnɛ mabɔw bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka nimisiwasa yira an na an'u ka dugawu don ka sanga ne ni ɲɔgɔn na mawuludu kɛnɛba sigili ye Abobo sigida kɔnɔna na. Tile yɛrɛ man dɔrɔn ko biɲɛ k'an kisi ka bɔ a ma Ala m'o kɛla an bɛna an wasa don kɔrɔtɔ la ka bɛn waatiw ma ayiwa bɛɛ lajɛlen donni kɔ cilamantoya na an fa tɔgɔ la a Dɔkitɛri Sɛki Musa Jabati min ye Abobo Kosim ɲɛmaa ye ale ka ayiwa ɲamariya kɔnɔ an baarakɛɲɔgɔn o de ye an fa ye a Sɛki Sidibe Mohamed Sidibe Mohamed kumala sunuya na waati ninnu korila kojugu tɛ Sidibe ma adamaden dafalen de ye Sidibe silama de don ni ka Sidibe ye i bɛ fili ko fila de don quoi filaya de b'an sɛgɛla Sidibe a ko la n'o tɛ can yɛrɛ de la adamaden dafalen de ye Sidibe an b'a fo Abobo n'a y'a belebelebaya alimamu n'o ka caya o ma danaya ta k'a di maa si ma ko hali n ka wari mara fo Sidibe i b'a dɔn o la kabini o yɔrɔ la a ka filaya ne ma dɛmɛ ne ma dɛngɛni aw ma bɛrɛbɛrɛ o la don dɔrɔn ka na Sidibe faw fo Sidibe ka sɛbɛya n'a ka cɛsiri n'a ka jija min a bɛ ara u bɛ bɔ kolo de la ayiwa hasulu de don o la an bɛ jɔ kɛnɛ nin kan an tɛ Sidibe yɛrɛ fo an bɛ Sidibe somɔgɔw de fo ka filaw fo mun ka Sidibe di an ma ka ban ka Ala deli sɛbɛkɔrɔ deli la a ka Sidibe min an bolo o de kɛ an ye Ala m'o kɛla an b'an karamɔgɔ fo Jara k'a ni lɔnbɛ k'a barika Ala ka nasara n denkɛ fana ka wajuli kɛ ale ta la o ye Sidiki Dunbiya o ye ne fana denkɛ ye n bɛ foli k'a ye n bɛ dugawu k'a ye k'a danse k'a ni baraji ka tila ka foli di an ya parrain ma m'a lɔn n b'a fɔ cogo min na Tapili a tɔgɔ yɛrɛ fɔli tuma dɔ la a bɛ gɛlɛya an ma tellement mujahidin lo a ka kow ka bon bolo fo ka tɛmɛ k'a fɔ k'a ni tɛ a yɛrɛ ye a barika a yɛrɛ Ala k'a sara ni ka ko kɛ diinɛlatigɛ nin na i k'a k'i yɛrɛ de ye donc Ala ko bara Ala k'a sara n'a baraji ye ka silamɛ bɛɛ lajɛlen don cilamantonya la k'an balakaw fo an ya marraine k'a ni denbaya Ala k'a n'a sara a ye yafa ma kuma ka gɛlɛn a dɔgɔkɛ n'a denkɛ ma donc n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen sara kayira la donc n'an bɔra yan an bɛ kɛnɛ in yɛrɛ waliyabagaw fo an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye président Konate ye a ye o fɔ k'a gɛlɛya kosɛbɛ ni kuma surunyana tuma dɔw la laɲini bɛɛ tɛ se ka bange a tun y'a kanu ka an karamɔgɔ fo n'o ye section conseil religieux Imam Mohamed Sidibe kɛnɛ in ale min bɛ a sigili waliyali bolo da san bɛɛ a ko ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ a ye a bɛ bonya min ɲɛsin silamɛya ma a bɛ bonya min ɲɛsin olu yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la vraiment ko k'a fɔ foli la dan tɛ foli la foli min na donc an bɛɛ ka foli bɛ o foli kan ayiwa an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye parrain fana ye Ibrahim Tapili ale tɛ cɛ dogolen fana ye bɛɛ bɛ ale dɔn nin kɛnɛ in kan yan donc an b'a fɔ de dɔrɔn ka a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye baara ninnu hali bi Ala kana an n'u dɛsɛ baara ninnu na donc an bɛ kuma surunya ka an ka Seyida fo n'o ye Seyida Ina denmuso ye La Blanche a bɛ ba jɔyɔrɔ de la
ni ba ma kɛnɛ o kɛnɛ sɔrɔ ni den bɛ yen a ma jate komi. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen la ka sababu kɛ ni i ye jama wele i ye mɔgɔ wele ni mɔgɔ ma n'i kungo la i bɛ ɲugu i yɛrɛ la mais ni mɔgɔ min ye ni jama sanuman nin ye a ye an y'u wele bɛɛ y'i sen b'i kɔnɔ kɔrɔ ka na an wele lamɛn ka na nin baara sanuman in kan fɛ ala ko la ta i b'i wasa i yɛrɛ kun na donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la jama ka ca bɛɛ niyɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ ka yan an bɛ foli kɛ bɛɛ la ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye an bɛ parrain fo ko tapili Ibrahim vraiment an y'i mankutu mɛn Abdurahmane Buru aw fu tɔma vraiment i ni ce kunu i ni ce bi i ka waliɲumanya i ka ɲumanya ɔra quoi vraiment an ka foli b'i ye ka an balimacɛ sankɔrɔta k'a dɛmɛ dogo ni bangira an b'a kalama vraiment hali bi nafolo nin bɔra yɔrɔ min na ala ka caman bila nɔ na ala ka caman bila nɔ na ala ka caman bila nɔ na n'an bɔra an bɛ karamɔgɔw fo mun bɔra ka kuma Sidiki Dunbiya Ustaz Sidiki Dunbiya vraiment première conférence a ma foyi fɔ ni cɛn tɛ dɔnni bɔra yɔrɔ min ala ka dɔ fara dɔnni kan nabaga bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko a ni ce a ni baraji an nana a ka koba kɛ koba ye a bolo k'a bɛ aw fora a bɛɛ ni ce a ni baraji ale bi ala ka a sara kɛ alijinɛ ye o la a bɛ foli fɔlɔ mɔgɔ min na o ye an ka karamɔgɔba n'o ye Serif Usumani Madani Hayidara ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn a ye sira min don an kɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sira in ala k'a ta fanga di an ma ala k'an se sira nin kɔrɔ o la n'an bɔra ye an bɛ an ka conférence première fo n'o ye Sidiki Dunbiya ye an b'a fo dantɛ foli min na a bɔra ka ladilikan minnu di an ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o la ni an bɔra ye an bɛ deuxième conférence fo n'o ye Isa Dawu Jara ye an b'a fo a ka walawalali la k'a fo ka wale ɲuman dɔn a bɔra ka wajuli sanuman min di an ma sisan tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fo a bɛ cɛsiri min na ale bɛ ala ka dɔ fara a kan a ka laɲini ye min ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabati ni an bɔra ye an b'an ka Seyida denmuso fo a bɔra debi sɔgɔma ka nin sigi nin kɛnɛ in kan a bɔra debi sɔgɔma nin kɛnɛ nin ka na ɲɛnɛmaya an fɛ sɔgɔma fɛ jukan fo ka se nin l'heure comme ça an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ bamuso fana bɛ voyager ala ka ɲuman segin ka na an fana ɲuman sɔrɔ yan ni an bɔra ye an bɛ tapele yɛrɛ a ka famille minnu bɛ yan n'o ye tapelelakaw ye dɔgɔnɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko a ye den min lamara o den nin a b'a an bolo kɔrɔ bi a b'a la ka aw kunnawolo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ a yɛrɛ ka laɲini min ye ala k'o sabati parce que a bɛ nin bɛɛ kɛ fɛn dɔ le kama ale yɛrɛ le b'o dɔn ani ala cɛ donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a ka laɲiniw sabati ala k'a n'a ka laɲiniw sabati bonya min kɛra sisan bɛɛ ye bonya nin fɔ bɛɛ ye bonya nin ye a bɛ fɛn min kɛla kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don donc an b'a fo ka wale ɲuman dɔn k'a fo ka barikada wari ninnu taara yɔrɔ min na ale bi ala ka miliyari bila nɔ na ni an bɔra ye an bɛna an ka karamɔgɔ cɛ fo n'o ye Mohamɛdi Sidibe ye Sidibe an bɛ min fɔ a ye dɔrɔn muɲu ni sabali min b'ara ale bi ala ka dɔ fara o kan muɲu ni sabali min b'ara ale bi ala ka dɔ fara o kan an bɛ dan o ma voilà parce que ni k'i bɛ ni kuma ale kan bon i bɛna kuma ka dan tɛmɛ
donc an b'a fɔ muɲu ni sabali min baara ale bi Ala ka dɔ fara o kan a ka laɲini a n'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini Ala ko sabati tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔn ka di bi an nisɔn ka di parce que an ka basikɔrɔlaw fala jama bɔla et puis fana baara daminɛna cogo min na an ɲɛ baara taabolo ka ɲi k'a yira o la k'a fɔ kɛnɛ in a denbaya kuntalen don ka di an ka sherifimuso ma madame Konate Sharifa Ina Haidara fɛn min ye a denmuso Fatumata Konate la Blanche ale de taara a nɔna bila a fɛnɛ bɔra ka foli di nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na ka sini kɛnɛya di ka gasigɛrɛ sanumaw di Ala ka laɲiniw sabati k'a kɛ kɔrɔta ye k'a kɛ wasa ye kira na so kanu kama sɔlila rasulillah salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni waati in de la Sheikh Mohamed Sidibe ale bɔra ka wale ɲumandɔn foli kɔsegi nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma ni k'a ka nisɔndiya yira. An b'an ka kuma fɔlɔ ni jama foli ye fɛn o fɛn sen a yɛrɛ se kɛnɛ kan ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye san caman bi Ala bolo Ala k'a yira an nara Ala ka an n'a laban ko ɲɛ an karamɔgɔ Haidara an b'an ka foli se a ma ale mun kɛra sababu ye k'an bila kan an b'a fɔ ka barika da si kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a di an ma Ala k'an n'a kɔrɔta minnu na an ka kɛnɛ kan an b'u fɔ ko barika da ka dugawu kɛ u ye olu sababu la hamina ko dogolen ni bangeni mun b'an na Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hamina ko bɛ an bɛɛ lajɛlen na sherifu sababuya la Ala k'an hamina ko nɔgɔya Ala k'o kɛ Ala ya bonya kosɔn Ala k'o kɛ kira Muhammad bonya kosɔn salli ala rasul an ti bɔ kuma na fo an ka an dɛmɛbagaw fo n'o ye an ka président ye Ibrahim Tapele an b'a fɔ ka barika da ko ninnu ma kɛ Ala ɲinɛ ma a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna an bɛ dugawu k'a ye si ani kɛnɛya laban ko ɲuman na ka tila ka dugawu k'a ye Ala k'a kɔ sabati Ala k'a kɔ sabati hamina ko dogolen ni bangeni mun b'ara Ala k'a nɔgɔya an n'a ye an ma ɲɔgɔn sɔrɔ foyi kama fo Ala tala ka sira ye sababu kɛ cɛba ye Sherif Usman Madan Haidara ye vraiment an b'a fɔ danti foli mun na ka tila ka ne yɛrɛ ka section président fo n'o ye Dadi Jara ye Ala ka kɛnɛya di an n'a ma Ala k'an n'a kɔrɔta Ala k'an n'a sutura Mburanjɛ n'o ye Siaka Jara ye an b'a fɔ ka waliɲumandɔn k'a ni ce a yɛrɛ ye ka tila ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'a ta imamu na ani minnu tɛ imamu ye fɛn o fɛn sen ye a yɛrɛ se an ka kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ o ye o hamina ko dogolen ni bangeni Ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Alhamdulillah kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛra ni an karamɔgɔ a Sheikh Al-Fadel Suleiman Kamagate ni ale ka dugawu sanumanw ye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ishrah bi salati alayhi sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا واصل بها احوالنا توبتنا ونصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلا يوم القيامة على رؤوسنا وسقل بها يا رب موازين حسناتنا ودم بركاتها علينا أدانا لك نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فارهون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعبينا إلى جواره الكريم ما الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقا
اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك كفرة أعداءنا وعملنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. wajulu kene kuncele ayanga korofo galamani tengu baranyere a hakilla nyuman bora an karamogo mina al imam Muhammad Siribe abi boka nyefali kanyi hakilla mi yere be abla mawludu kene nu sikilila anga janga sorole onyamada nyogon fe. Alhamdulillah, mume ambla mawludu organiser la kira kanu no be ambla mawludu organiser la ka sababu ke anga cheba no ye Sherif Usman Madan Aidara sabu alele ambla ni sranka donc nyinaye a santan lorunaye ami ni mbara yi organiser san sa dobi fara a daraja kan san dobi fara a daraja kan nyinanta yɛrɛ a kɛra wasa kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ jama ma fara baara daminɛna hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la vraiment an karamɔgɔ a foda tɛ an bolo ale mun kɛra sababu ye k'an bila nin sira in kan an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ si ani kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a di an n'a ma hamina ko dogolen ni bangeni mun b'ara ala ka an n'a bɛɛ lajɛlen jira ala k'an n'a sutura ala k'an n'a kɔrɔta an bɛ an bangebagaw fo olu mun kɛra sababu ye ka an bila nin sira in kan an b'o fo k'o barikada sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di an n'o ma minnu taara ala ta'ala ka hinɛ la ala ka hinɛ o la ala ka yafa k'o ye ala k'o layɔrɔw suma alhamdulillah an ka premier conférence n'o ye mukadam Sirik Dumbia ye san o san ale le ye an ka conférence fɔlɔ ye a nana kuma silamɛya kan vraiment a ka kuma caman a ye nafa di an ma a caman faamuyara a diyara an ye o kɔfɛ an ka deuxième conférence fana n'o ye Dawud Jara ye o mun bɛ an ka seriw fatuw kɔ k'o bilasira yɔrɔ bɛɛ la Dawud Jara nana kuma silamɛw ka bɛn ni kelenya kan ni bɛn ni kelenya ti yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen vraiment bɛn ni kelenya o thème n'i y'a ye an y'o o bila an fɛ bi sabu an mako le bɛ o la an mako bi bɛn ni kelenya la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni bɛn ni kelenya sabatira adamadenya bɛ sabati o kosɔn an y'o thème di a ma a kumana thème in kan a y'a walawala faamuya caman sɔrɔla la an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye ala ka dɔ fara a ka dɔnniya kan si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di an n'a ma ala k'an n'a kɔrɔta an tɛ bɔ kuma na an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sen ye a yɛrɛ se kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ o ye ala k'an n'o sɔn ala k'an n'o sutura an ka tagabagaw ala ka hinɛ o la ala ka yafa k'o ye ala k'o layɔrɔ suma an karamɔgɔ an bɛ foli segin a ma tuguni sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di an n'a ma ala k'an n'a kɔrɔta ala k'an n'a sutura ala k'o kɛ ala ya bonya kosɔn ala k'o kɛ kira Muhamadu bonya kosɔn salli ala rasul. An sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Abobo centre la ka bɛn novembre kalo ye san 2025 o de tun bɛ tali kɛ nin na Al-Ustaz Al-Fadel Imam Muhammad Siribe san o san a bɛ mawuludu kɛnɛba min labɛn k'a ka nisɔndiya n'a ka ala barikada yira ni Seydou Rusule bangeli ye ka se ka fara ɲɔgɔngali kɛ balimaw ni sinjiw la ka hakililajigin kɛ Muhammadu yɛrɛ jogobaw na a cikuw na alhamdulillah an bɔra ka ɲinɛn baaraw de yira aw la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi bilasiralikan minnu dira kɛnɛ kɔnɔna na an karamɔgɔlakaw fɛ an bɛɛ kulo ɲuman ala k'o di an ma an mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya an ma ala ka kɛ mawludutigi bonya kama ani mawludu yɛrɛ barika kama ala k'an ka jamanaw bɔ bolo la ala ka hɛrɛ jidi an ka jamanaw kɔnɔ ani alisilame jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آله على سيدنا محمد وسلموا كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد